Conseil des ministres mun ale baro timela jumado no bena janvier kalo kile woro masamba fulani muwa ani saba chapitre des mesures législatives et réglementaires la an ka ministre mun ale ka bara ɲɛsilen bɛ wa bolimafɛnw ka taa ni ka seginw ma ale ni wa yɔrɔbaw u ko n'o fɔ transport et infrastructure. Conseil des ministres la u hakilina dɔ ta n'o fɔ ma ko projet de texte ka ɲɛsin fɛlɛw ma fɛlɛ minnu bɛna se ka bila sen kan cogo mun na Mali ani jamana wɛrɛ minnu kɔni bɛ n'o fɔ ma ko a ka port bɛ jamana minnu la a bɛ fɔ fɛn min ma ko entrepôt malien ni portu la Mali ka wa jagofɛnw ani fɛn fɛn bɛ tali ka bɔ port la ka na Mali kɔnɔ a bɛ sago yɔrɔ min na yanni a ka se ka don anw ka jamana kɔnɔna la ka bɔ port la ka don an ka jamana kɔnɔna la u hakilina cari ka taa o de fɛ entrepôt malien ninnu k'i b'a ye k'a fɔ ka taa se wa transitiw fana ma port olu yɔrɔ la a fɔ ma ko entrepôt malien port de transit la kɛrɛnkɛrɛn la k'i b'a ye k'a fɔ Mali kɔkan yɛrɛ la wa olu baaraw la ko gɛlɛya caman kɔni sɔrɔlen bɛ k'a ye a kɔnɔ aw ka baaraw o sen fɛ o la tila in talen bɛ jamana ministre fana fɛ ka se ka wa fɛlɛ kuraw sɔrɔ a la cogo min na a bɛ se ka kɛ sabatifɛn jamana yɛrɛ fana bɛ se ka hɛrɛ sɔrɔ a la cogo min na o de sen fɛ k'i b'a ye k'a fɔ wa mun bɛ tali kɛ entrepôt 7 la o de bɛ tali kɛ Mali ani jamana wɛrɛw ni ɲɔgɔn cɛ mun bɛ tali kɛ entrepôt malien Côte d'Ivoire n'a bɛ fɔ ma ko EMAS o sen b'a la ka taa se entrepôt malien sénégalikaw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ ma ko EMASE ka taa se entrepôt malien guinékaw fɛ yen nɔ EMAGui ka taa se entrepôt mauritanien fɛ yen nɔ n'a bɛ fɔ ma ko EMAMO ka taa se fana entrepôt malien ghanéen fɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko EMAGA fo ka taa se entrepôt malien togolais fɛ yen n'a bɛ fɔ ma ko EMATO ka taa kun cɛ entrepôt malien béninois fɛ walima ko benɛkaw fɛ yen nɔ a bɛ fɔ ma ko EMAB ninnu bɛɛ lajɛlen ye yɔrɔ ye Mali ka entrepôt bɛ yɔrɔ minnu la entrepôt ninnu ale ni a bɛ fɔ ma ko port de transit ko gɛlɛyaba kɔni bɛ u ka baara hukumu kɔnɔ an bɛ don min na i ko bi o de la ko fɛlɛ kan ka se ka ɲini ka se ka o gɛlɛyaw fana wuli ka bɔ yen cogo minnu la projet de texte mun a kuma filɛ nin ye ko wa conseil ministre la ni a adopté la i b'a ye k'a fɔ ko a kɔni bɛna lakurayali dɔ don baaraw la misaliyala wa mission dɔ kɔni o bɛna bila sen kan cogo min na o bɛ se ka kɔlɔsiliw kɔni kɛ bɛnkan minnu bɛ Mali ani jamana ninnu ni ɲɔgɔn cɛ o ka baaraw hukumu kɔnɔna la o bɔlen kɔ a bɛ fɔ ma ko poste de délégué du contrôle financier o bɛna bila sen kan fo ka taa se ka baara dɔw fana kalifa wa mun bɛ tali kɛ entrepôt ninnu yɛrɛ la n'o bɛ fɔ ma ko structure interne des entrepôts o bɛna essayer ka olu fana baaraw timɛ ka bɔ yen nɔ a bɛ fɔ ma ko mission d'assistance chargeur opérateur économique olu ka prise en charge fana ko o bɛna kɛ ka bɔ yen nɔ a bɛ fɔ ma ko cadre organique i b'a ye k'a fɔ ka modulation kɛ ka se ka a lajɛ wa entrepôt ninnu yɛrɛ ka baaraw bɛ cogo min na ka se ka a lajɛ nɔgɔya bɛ se ka don baaraw la cogo minnu la don nataw la Bamakɔ janvier kalo tile 6 san 2023 secrétaire général du gouvernement Mahamadou Dagnon au vérité de l'ordre national ale bolo nɔ bɛ sɛbɛnw la